يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. اللهم صل وسلم على مبعوث رحمة للعالمين ذي قلب الرحيم سند العظيم محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. أما بعد أيها المستمعين الكرام أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبارح شرفلاتي la kebo ambo funi ka wale nyimando ka ubedo kiramantu yala ka deli ala fe aka hine na ka kishi ako jiri nini au kelingire na bela jelinka biye juma e biye dombay ala kira alayhi salam aka ka kuma kan dola ko ka bo juma na kana juma na ko e jurumu ya fay ala ko di ambela jelema ambi kalo barkama mina no e rajaba kalo e anga bi juma kutuba keneka antaro seli atete bugu village kanna no e uka juma misiri folo e na almambaye ayuba ture almam nana kana kutuba minu kala selwele kwa fe nini au je anga ushiria ami Allahu fo ka barkada ami ala fo ala muye mo nyumon bisu nyogonye ami Allah subhanahu wa ta'ala fo samfara wuluvla damasado ani dukulo damasa ani mumbe ulunu nyogonche yoro were teble o yoro bani nanyo Allahu fo katla ka fo tuguni islamiyan ni amaka ka fo aya anka islamiy mun ami ala fo la ami tlaka sereya ka jonsona ke an kuntiki ba ani alaka chide ani dafew na so herema no oya mu abdullahi denke an ba fatumata fa alaka muhammad sallallahu alaihi wasallama alaka chidendo alaka jondo mbitlengo faye kutubala ale de cheye alama mun nyogonda ni alatena nyogonda mogo tanyena mogo ka here chayara mogo mun sonana katugo ala kada ala mogo taknyena mogo here dogera mogo munyi ba alakara muhammad sallallahu alaihi wasallama balmaw anga bi khutba koroba mais modo fayo toujours islamia kono fen kuratala korole ambi segi ulu de ka nyogon hakli jingo olla ala ba fanya ko wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin ay hakil la jigi abe mu'min de nafa ibe mun donga korono o foriye doron ebe nafa ni odi Allah subhanahu wa ta'ala ye kuma mun fo qur'ane kono katla ka fa ka kira nenga hadisa kono amina kana jongo hakli jugono me ode munya al ikhwa balmaya balmaya Allah subhanahu wa ta'ala ko kono innamal mu'minuna ikhwa ko mu'mini be ye balma kirenye islamé be fakelen bakele fasilihu bayna akhawaykum ay glanike balma no nyogonche ni balma ya chiena Allah subhanahu wa ta'ala mun fo wattaqullaha ka aysra aw damba alanye alajmande kodo alladhi tasaaluna bihi wal arham aw bi nyogon wulani alamu kata shinjima ake alani shinji kama ikanin tonye ake alani shinji kama ikanin dia o shinji jonde oda ode Allah subhanahu wa ta'ala yakhtaru ma yasha ala de be fento mo munya Allah subhanahu wa ta'ala ja kam mo bo nyongona mo munun kadi alay kam mo ke shia kelenye kam mo ke jamu kelenye kam mo ke qabila kelenye o ya alaka tomoni de mo to tomo niya mo mo ye ibal mala ima kaye koy ala de akaye on la furawo ala de okoy o kera fanga tigiye wo ala de okoy o kera fama yo ala de okoy o kera fanta yo ala de okoy ala de mogo tomoto mo ko nyon ku ke nyon so mogo o da ta fa ko ana kono ako inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum ne ala de awdan ka ko kabila ka ko bonna ka ko shia mun kama lita'arafu aw ka nyondo me awla ma ba ne ala yoro o joni awla fama bawa kalla wa hasha ote awla fantawa ay ote awla karamu bawa ay ote dugo president wa ay ote jondo atiqaku mum misra ala nyenaw be no mangutu sor la famana ale kade ala ne be no sor la fantana o kade ala ne be no sor la musula o kade ala ne be no sor la demson o kade ala ne be ala mo mun o de ala ngasranya ibadallah ala binaka anyiniga jabi ba anyere bolo ako fahal salaman ba awma hada ma dem bawma mu'minin ba awma
in tawallaytum naw ya kodon ka bo alama ka aw sembo ala kula ka aw ban selima ka aw ban shuma nafolo don mun mo ku ban jagama sebuni ku ban hijima ka aw ban ala ko bema fengo feni ala yo fo aya aw ben bema Allah subhanahu wa ta'ala ko wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danqa wa nahshuruhum yawm al-qiyamati a'ma قال رب لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى أكوني مغامي يكودوك أبو ألما كي إبا الله سبحانه وتعالى ألا بي كان ينما يكورون إكا كي كان ينما يدقون إكا كي كان ينما يكدقون كنا كاكي كورون كنا مدولا إفان تنما يتلافيا إفا منما يتلافيا إكا كنا يتلافيا معيشة دنقا ينما يبالو من كورونيندو وأطال جماعة ونحشرهم يوم القيامة أعمى أنا بتلقى إلى ولي الله ردو كي يكونوا إفيان طالما إنيتك يلك على منت مغطوني على منكو إني حرمت ظلما على نفسي نقل دي توني نكي يكون كحرامي وجعلته بينكم محرما تلقى أو بين يغون حرامي فلا تظالموا أو كان يغون توني ده يبقى على نينغا على مو ديمقراطي بانا على مو في أنتي على كانت تجينا نكوينيا كان مينيا فيبي أبا فوكي تجينا إننا نألكو كي بنا علما وكذلك أبو تجينا كنا شيء بي نفن على فن بين يرنيني كم أردت ينا مغوكو ناو يا كودو علما وين ينقل فلان ينقل فلانا أرمي أن تفسدوا في الأرض أي شيء كدوغلوكا على كو فينو فينكاي أيو بابما على كو فينو فينماي أيو بكي ودي إفساد في الأرض دو كل كون شيء مي مشركويا دو كل كون شيء مي فلانكافيا دو كل كون شيء مي شينجتيجي دو كل كون شيء مي نيغون فغا دو كل كون شيء مي نيغون جولي بون على ناني تشيدونيه كان نبي نيمونيه لو كان كما أنفه كان أن بغا كأن سوجا برك أن سكو أولو دبلا على كو أكمل نأو سكرا أو تجا كلينكا كو أبارا نونجا أبيكو في وتقطعوا أرحامكم أو ياك شينجوتيجي kashingi mbanu nyogon cheka betike mwoshi mugoti balmalabi ibalma ka appeli ibo yi ko ndere be telephone da kerefe chenyere mo toro ko jugu awal man ni balmo na ne kaso idembu nyakumo ko re muso bu nyakumo yere bi nyakumo ita do nga foko tlali ya alatay wolla ka dosoro je ko ne yena fu de musoro ma soro nana ifa soro bu ko so de kono aw ka haketo ye bafuru bu ko so ngono ke soro bu ko so ngono alay nema ke ma so nke shimanso ita do ko fangate eta da ko tlali ya alatay eta da ala de bi maso mo gominya alaja ni ala fendi mo do mo na hine bal mawla wa fantan fana aw kana ke fantan hashiduye aw kana ke fantan nyenwe jone mo go mu ni hera ba so mo ko atifika gerula aso mo go fa fa te gera yin shida aba yara bonyoma Allah subhanahu wa ta'ala fana mo foda ay hine nyogona hina nyogona balma yakono aw ka hina nyogonya shishinji kono hali chide mun ka boni fembe واتبنا على كلام محمد صلى الله عليه وسلم كرا تشيدني على يمون فاي أكو وأنذر عشيرتك الأقربين أنا بالما تويده أكو محمدو نيجي نبيما أو يجيده ما أفوا إبال مسرون فلوي أدم نيكا سكونو يعني بتانا يكنما أدم نيكا سكوننا يعني بسرقاتي نيو كتانا يكنما أدم نسكوننا يعني أبي فام بك أوني جوي يعني أبي فام بك نيما يكادي كلمة مغولا سكون مغوكو أو كاين أيادي أو كسكون مغو مفر يعني كلمة مغوكو أو كاين نية سرقاتي بو كابان يسكون مغوكو كتادي كلمة مغو مفر على مغو تعالى ده هل نيا سوري بنا دين ندما ebta kata almamudu bo luansela ka sore ko rake fakele mi luansela e ko rake bakele fakele bi luansela baraji tana de to nyini do ibi million cheka di jeluma ka soro seti somo ye baraji tana de to nyini do de ibi femun ke adi Allah subhanahu wa ta'ala ma ko ana aya jigina ko lan tanadul birru hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah alim akom mo goti ken nyman kelay mo goti ke bara nyman kelay fi ka fendi alama ira yemun kanu abu dadana krama ko kira na ko foro mum bembolo yirde façon be ba kono jiduma ba kono kadaka ere kirabe do e ka timi kuma dola kira ko echien akoy wa ode kadne ka temembolo na folo be kambi kira nyata kadima adi alama Allahu akbar ni ngara kira ko bakhin kira ere ka ba ko na folo ne na folo tona may anga kira cheka boy anga na di anga bi almamiuma
e kana na sɔrɔ minbar la almami nga foro mun filɛ nin ye baginda ɲa di ma e k'a di ala ma n bɛ mun kɛ sini n bɛ taa papiye kɛ n tɔgɔ la o ma f'i ye a fɔra i k'a di ala de ma a fɔra i k'a di ala ma a tila ala ka fantanw ni ɲɔgɔn cɛ o fɔra kira ye mun fɔ a ko a tila i balimasuru ni ɲɔgɔn cɛ i fanicini denw i fakɔrɔba denw i bɛnkɛ denw i tɛnɛmuso denw i banicini denw i bakɔrɔba denw olu de balimaso taa tila olu ni ɲɔgɔn cɛ ala kira ko taa tila olu ni ɲɔgɔn cɛ ala kira m'a minɛ balimaya kan ka kɛ tan de i kan ka sinji de tugu n'i m'i sinji dɔn i fa ani minnu bɔra fa kelen na ani minnu bɔra ba kelen na ani minnu bɔra ba la ani minnu bɔra olu n'u denw bɛɛ de y'i balimaw ye i ba n'a somɔgɔw olu y'i balimaw ye i yɛrɛ ye muso min furu ka na o somɔgɔw y'i balimaw ye i kan ka nin de sinji tugu a bɛɛ tɛ k'a fɔ i ka nafolo di mɔgɔ ma o kuma dɔ la a ye taa bɔ ɲɔgɔn ye walahi n'a dɔw ka banni sera de i b'a dɔn ko balima b'u la i bɛ fan bɛɛ katikati la i bɛ fan bɛɛ V8 la i bɛ fan bɛɛ mɔgɔ nɔrɔmaw la i bɛ fan bɛɛ mɔgɔ nɛɛmamaw la fo quartier kɔnɔ mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ nin bɛɛ somɔgɔ tun bɛ karisa la a b'a la ko i mago de t'a la yanni i ka jɛgɛjara k'i ka su fifa a kɛ najiye ka d'a ma sa o n'a nafa dɔɔni a dɔw tɛ foyi ɲɛ u bɛ na ni malobɔrɔw de o don u bɛ na ni misiw de o don u bɛ na ni saraka wariw de a tɛ foyi ɲɛ foyi a t'a ɲɛ a ye sira ala ɲɛ aw ka sinjiw tugun ala ko na a ye sinji ninnu tigɛ o kumana aw bɛna mun miiri wa tuqatti'u arhamakum a y'aw ka sinjiw tigɛ ulaika ko mɔgɔ minnu ka baara ye sinji tigɛ ye a y'a mɛn dɛ ni karamɔgɔ ka baara ye sinji tigɛ ye a lamɛn ni kalantan ka baara sinji tigɛ ala ka kuma mɛn ni fantan ka baara sinji tigɛ ala ka kuma mɛn ni faama ka baara sinji tigɛ ala ka kuma mɛn ala ko olu jamakulu ninnu la'anahumullah ko ala ka danga b'u kɔ la'anahumullah ala ka danga an bɛɛ bɛ sira fa danga ni ba danga ɲɛ wa ala danga ka jugu nin bɛɛ ye parce que ala de ye fa ni ba da wa a tila ka mun kɛ fa asammahum a y'u tulo gere wa a'ma absarahum ka tila k'u ɲɛw fiyɛ a ye kuma kun a ko afala yatadabbaruna alquran yala aw t'a miiri kuranɛ na aw tɛ taa si kuranɛ na am ala qulubin aqfaluha yala aw dusukun de datugulen don ko ne bɛ ka mun fɔ aw t'a mɛn de wa ko ne bɛ ka mun fɔ aw t'a faamuya de wa ala de ma nin fɔ an ye wa a sinji tugu aw kana sinji tigɛ man di Allah subhanahu wa ta'ala ye dɔ sigilen bɛna fɔ ne bɛ sinji tugu koyi ne bɛ t'u fɛ yen koyi ne mɔgɔ tɛ n na koyi u tɛ n sira bɔ koyi u tɛ n wele koyi n bɛ tila ka kɛra ka kuma f'i ye i k'a mɛn aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu wal ghafurur rahim an bɛ ala fo k'a barika da ka seli cidenw na sɔn hɛrɛ ma ka n'o ye alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam alakira ko welewelema da de kan a ye ilan de kɛ annonce aw mɔgɔw afshi salama a ye foli cari aw ni ɲɔgɔn cɛ aw kana yaada a ye ɲɔgɔn fo i b'a ye kuma dɔ la quartier kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ karisa ye mɔgɔ ɲɛnama ba u t'a tɔgɔ dɔn u t'a jamu dɔn mun kama k'a tɛ tɛmɛ an na abada n'a man fo ja foli b'a kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye u b'a fɔ dɔ ma mɔgɔ lankolonba mun na a bɛ tɛmɛ yan a b'a ɲɛ ci mɔgɔ a tɛ kuma mɔgɔ si fɛ afshi salama bainakum a ye foli cari aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ɲɔgɔn fo n'i ye mɔgɔ ye girin ka d'a kan salamu aleykum a fɔ i ni tile i ni sɔgɔma i ka girin ka d'a kan kana sɔn k'a fɔ ko k'i sigi n'a ye n fɔ n b'a fɔ n'a ma n fɔ n t'a fɔ n'a kumana n fɛ n tɛ kuma fɛ n'a ma kuma fɛ n tɛ kuma fɛ bon anw bɛɛ k'o fɔ jɔnni bɛna kuma ko dun tɛ ɲɛ abada fo dɔ de fɔlɔ ka premier pas ta ko o ko mais balima bɛ sigi bɛ ne balima kɔni ni mun ɲɛ dɔn bɛ o dɔn ni mun man dɔn t'a dɔn ni balimakɛ fana y'o ɲɔgɔn fɔ jɔnni bɛna jɔn dɔn mɔgɔ si o kumana fo dɔ ka dɔ dɔn fɔlɔ o kɔfɛ a ko wa at'imu ta'ama a ye ɲɔgɔn la dumuni aw ka dumuniw na dumuni min b'aw bolo a y'a d'aw balimaw ma i kana kɛ dɔrɔn ne yɛrɛ kelen pewu moi ma femme mon chien mon gardien et puis c'est fini a kana kɛ ten dɛ ayi a ye dumuni d'aw balimaw ma a y'aw ka dagaw bonya mɔgɔ fɔlɔ yan nɔ cɛkɔrɔba fɔlɔ i bɛna a bɛ f'i ye ko nin bɛɛ y'a den ye ne ani dɔw ka lien fɔ de u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ fo kulon sama la mais a bɛ f'i ye k'a bɛɛ y'a den mun kama olu ɲɛna olu kɔw de ɲɛna Bamakɔ yan minnu y'u ka bulondaw sɔgɔ bɛɛ ɲɛ somɔgɔw m'u ka hɛrɛ dɔn olu laban gulonna mɔgɔw la dɛ wa sarakati ma nafolo ban abada ɲumanya ma nafolo ban abada hɛrɛ ma nafolo ban abada minnu b'a f'i ye karisa i denw ka avenir dilan dɛ mɔgɔ tɛ se mɔgɔ kɔrɔ bi dɛ n'i m'i denw ka avenir dilan don o de b'a di somɔgɔw ma i laban ye fantan ye a ma tiɲɛ f'i ye dɛ wallahi a ma tiɲɛ f'i ye ala t'o masa ye k'i bɛ hɛrɛ kɛ ala ka jɔn ye ko ala b'i labila o masa tɛ Allah subhanahu wa ta'ala ala ye masa ɲuman de ala de ye masa fonisira ye a ko o kɔfɛ wasilu arham aw k'aw ka sinjiw tugu n'a sinji tugu aw ka to ka sufɛ nafila caya k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la
o de cɛw ka ɲɔgɔn dan waati arabu shairi ko ako man talaba al-ula sahya al-layal ni mɔgɔ min bɛ kɔrɔtɔ ɲini k'i bɛ sufɛ ɲɛja ta sufɛ ɲɛja n'i b'o ɲini i b'o de ta n'i fɛ ka karamɔgɔ ɲuman ye i bɛ si ɲɛna n'i fɛ ka kalanden ɲuman ye i bɛ si ɲɛna n'i fɛ ka dɔnni sɔrɔ i bɛ si ɲɛna n'i fɛ ka mumini i bɛ si ɲɛna jɔnni ye Allah subhanahu wa ta'ala ye m'a fɔ i ka si ɲɛna k'a bɛɛ kɛ film filɛ dɛ ka si ɲɛna internet kunna ka si ɲɛna biloti la a ye o côté dɛ ka si i ɲɛna Ala ye n'i siri i ɲɛna Ala ye wallahi Ala na fɛn d'i ma minnu sunɔgɔra o m'o sɔrɔ i ka to ka nafila ka Allah subhanahu wa ta'ala ye waati min na mɔgɔw bɛ sunɔgɔra o ka Allah subhanahu wa ta'ala ye kosɛbɛ jɔn bɛɛ bɛ sunɔgɔra o waati bandu b'u ka bandiya la zon b'u ka zonyana sungurutigiw b'u ka sungurutigiya la jɔn bɛ jɔnni ye rabbil izza wal jabarut jɔn bɛ Allah subhanahu wa ta'ala ye Ala bɛ waso mɛlɛkɛw na aw de k'an ka seli ko n'o kɛra tadkhuluna al-jannata bisalam aw bɛ don Ala ka aljinɛ kɔnɔ ni kisi ye Ala k'an don aljinɛ kɔnɔ o kɔfɛ Ala kɛra ko tellement que Ala kɛra b'an dɔn a ko laysa al-wasil bil mukafa a ko sinji tugula tɛ juru sarala ye juru sarala ko tɛ sinji tugula ye i jɔn ka taa karisa kungo la n den ka kɔɲɔ na a nana ka na misi 2 di yan n ye n yɛrɛ ka taa misi 2 d'a ma juru sarala de a bɛ to k'an wele kalo o kalo ni m'a wele a bɛ kɛ gasi ye dɛ juru sarala de a nana n fa ka ban na ni ma taa ba ka ban na a ma ye juru sarala de Ala kɛra ko laysa al-wasil bil mukafa mais ko sinji tugula tiɲɛ o ye jɔnni ye mɔgɔ min y'a dɔn a sinjiw b'a tigɛ wa a b'u tugu o tɛ taa fɛ yen a bɛ t'u fɛ yen u t'a wele a b'u wele u t'a fɔ a b'u fɔ kuma dɔ la mariage bɛna k'u fɛ yen u m'a f'i ye yɛrɛ i balila k'a mɛn carré kɔnɔ i taara k'a ye an ɲɛna k'a fɔ non problème t'o la ɲinan bɛ kɛ o walima karisa bɛ mariage fɔ n ye dɛ e ɲinana i y'i sigi i y'a assisté o fɛ e de ye sinji tugula ye a tɛ f'i ye yɛrɛ i b'a mɛn dɔrɔn sinji dɔ i bɛ taa mais a bi a gɛlɛyara n'o fana kɛra fantan ye dɔrɔn u b'a fɔ ko foyi tɛ ko nata tɛ kana mɔgɔw lamɛn dɔnnibaaw ko pour que i ka kɛ Ala jɔn ɲuman ye fɛn kelen bɛ yen f'i k'o kɔlɔsi i tanunika ani lagosikan f'a bɛ ka kɛ kelen ye tulo kɔnɔ minnu b'i tanu fu minnu b'i lagosi fu a kɛ i ni Allah subhanahu wa ta'ala cɛ ikhlasu o ka sɔrɔ i ka baara kɔnɔ n'i bɛ baara min kɛ i k'a dɔn Ala mun y'i da alladhi yahulu bayna al-qalbi wal mar'i mun bɛ don mɔgɔ la dusukun ni ɲɔgɔn cɛ o b'i ye i k'a dɔn Allah subhanahu wa ta'ala bɛ o kuma i ka baara kɛ Ala kama Ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam a ko cɛ dɔ ka na Ala kɛra ma sallallahu alaihi wasallam a degunna a bɛ taa somɔgɔw fɛ yen waati o waati mais somɔgɔw tɛna fɛ yen nɔ a degunna a tɔɔrɔla a taara ka taa dama ka sikira ye n'i ye kuma in fɔ cogo lamɛn f'a hinɛ b'i minɛ k'a sɔrɔ i ɲɛmaa ye a ko ya Rasul Ala ka kira somɔgɔw de bɛ ne bolo n b'u tugu u bɛ n tigɛ n bɛ hinɛ u la u bɛ kodɔnbaliya ma n bɛ muɲu u kɔrɔ u tɛ muɲu n kɔrɔ n bɛ t'u ka so u tɛ n ka so pour que k'a faamuya bi tile la n b'u wele téléphone na mais u tɛ n wele u kungo o kungo ne de bɛ taa u tɛna n kungo foyi la u tɛna n ka so hɛrɛ tɛna u tɛna n ka so Ala kɛra n sɛgɛnna dɛ Ala kɛra min to kuma kan dɛ n'a y'o fɔ ne de sallallahu alaihi wasallam an bɛ mun fɔ an b'a fɔ a dabila sen kelen tɛ sira bɔ n'u ma taa i fɛ i yɛrɛ kan ka t'u fɛ i mɔgɔ o mɔgɔ a ye kira maa fɔ e ta in cogo la kira y'a hakili sigi kuma fɛ sallallahu alaihi wasallam a ko n'i y'a sɔrɔ a bɛ cogo la i n'a fɔ e y'a fɔ cogo min na a bɛ komi n'a fɔ e bɛ ka jahanɛmɛ yɔrɔ dɔ tigɛ k'a bila olu bolo kɔnɔ wa u tɛ wuli u bɛ to i kɔ fo ka se lahara ma Ala ka sallallahu alaihi wasallam an bɛɛ de ye muminiw ye an bɛɛ k'an janto an balimaw la wa mɔgɔ si tɛ misiri in kɔnɔ yan mun t'a f'i ye ko n balima dɔ ye n tɔɔrɔ i sabali Ala de y'a di i garizigɛra i ka sɔn a ma Ala kama balima ɲuman garizigɛja don dɛ wa balima jugu fana n'i y'a sɔrɔ garizigɛ don dɛ o de b'a kuma dɔrɔn anw bɛɛ hakili la ko anw de jo b'a la mais kuma dɔw sɔrɔ i jo t'a la koyi mais bɛɛ hakili la jo don n'i ye nin ɲininka a b'a fɔ k'ale balimaw de kɛmɛ k'a tɔɔrɔ n'i ye dɔ in fana ɲininka o k'a balimaw de kɛmɛ k'an tɔɔrɔ o kuma conclusion jumɛn ye an bɛɛ de kɛmɛ ka ɲɔgɔn tɔɔrɔ an ka tubi an ka segin Ala ma an ka segin an kɔ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hasidiya dabila ɲɔgɔn na n'i balima dɔ ye fɛn sɔrɔ hali n'a ma fɛn d'i ma a kun kɔrɔta i kan k'o sɔrɔ hali n'i m'a sɔrɔ ka d'a kan dɔrɔn tɔgɔtigi don a ka fɔ k'o ye balima ye o tɔgɔ de ye e balo e tɛ karisa dɔn karisa jumɛn sɛgɛnbaatɔ ye mun filɛ yan fɛ n ko minisiri karisa y'a balimakɛ de i ye tɔgɔ sɔrɔ koyi wa faamaw a ye taa bɔ balima fantanw ye a bɛ valeur d'u ma quartier kɔnɔna na t'i ka vie jɔ a ka da la sa ka don a ka so ka baro k'a fɛ ka fila sigi a fɛ i filɛ i y'a bonya quartier kɔnɔ koyi walahi i y'a bonya quartier kɔnɔ ni sunkalo sera hinɛw la
to ka situation don kana ma ko na fa ka to ka misaye ci ma ko nyama ni Orange Money doni e ka to ka bali ka kala ban mogo so iyela ma mo da ki deli ibaga mogo ma ka so iyela ma mo da ki deli mais an ban sigide na yi wele vraiment ka deli ka cha che mo kelen se ka be sa o ka ko fantan konta fama kele ira atana e nyogona ni se ka be mo nya ala de be mo nya na o ye ala de ala e fen fitini mudi ma ala ko de o ye mu ye la jarabil do ala ka tla ala ka jonu nyogonche ni de sara ala ba min na ka di nyogo wero mba tla wana yi ja ba ibay ka fenke fantan nyo be balo wa fantan fanna ya ja ay fama wa hasidiya o tu bala ka fama o kuma munanti nyogon toy amba Allah subhanahu wa ta'ala ala ka nga shinjunye ala ka nga balmayanye ala ka ankanda ala ka nga shingi tugulay ala ka nga juru saralay ala ka nga shingi tugula yare ala ka nga ala kiram Muhammad monto nyuma sallallahu alaihi wasallam amba nyina ala fala ka nga batumina rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati waqina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innaka jami'u an-nas li yawmin la rayba fihi inna allaha la yukhlifu al-mi'ad inna allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima subhana rabbika rabbil ma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin alhamdulillah رب العالمين الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفؤا أحد الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله nga juma kutuba seli ɲɔgɔn fɛ am gɛrɛla alimamu na an bɛna ɲiningali dɔw la n'o bɛ tali kɛ alimamu yɛrɛ jɔn de don a y'a ka kalanw kɛ min a ye alimamuya yɛrɛ sɔrɔ cogoya di alimamu salamu alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah alhamdulillah ne tɔgɔ yɛrɛ Ayuba Bubakar Ture
ne imam Iba Boubacar Touré ne kalan kɛ yɔrɔ caman ne kalan daminɛ choix la n yɛrɛ mɔkɛ bolo ani tɔgɔma bolo ka kuranɛ sɔrɔ yen fɔlɔ o kɔfɛ n bɔra n ye kalan kɛ yɔrɔ caman n ye kalan kɛ Sénégal n ye dɔ kɛ Gambie n ye kalan fanba fana kɛ Mauritanie fana. Dɔɔni fɔ an ye a sababuya la parce que mɔgɔ ti foyi kɛ gansa la ko bɛɛ n'a sababu don alimami yɛrɛ a sababu ka dɔɔni fɔ an ye o kan. Bon alhamdulillah an b'a fɔ k'a barikada ne kan to yɛrɛ ka tila kalan na kosɛbɛ n bɛ yan ni nana n bɛ juma seli yan de bon ala ka naw kɔnɔna na don dɔ la alimami kan ka juma laseli a ma na misiri président sigilen filɛ a y'a sɔrɔ yanni alimami ka na n bɛ wajulu kɛ juma ni fɛnkɛ ni ɲɔgɔn cɛ a ye mɔgɔ bila k'a fɔ n ye ko n ka khutuba kɛ o don alimami ma sira sɔrɔ n ye khutuba kɛ alimami nana sɔrɔ fo khutuba bɛna ban alimami fana ko alhamdulillah ko khutuba ɲɛna a daminɛna ten de kɔni fɔlɔ bon kɔfɛ alimami mana kɛ mɔgɔ si ma ye nana ka na farigan a fatura sɔrɔ ka ne bila ale nɔ la a daminɛna ten inchallah. Alhamdulillah i bɛ se ka fɛn fɔ an ye yala a ka misiri in kɔnɔna na gɛlɛya dɔw bɛ aw kan walima n'a sɔrɔ dɛmɛ ɲini dɔw i bɛ se k'i da. Alhamdulillah an bɛ ala tanu kuma fɔlɔ min ye misiri kɔnɔna kɔni an bɛ ala tanu bɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kɔni foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn yɔrɔ la mais gɛlɛya dɔ b'an kan misiri an bɛ fɛ aw yɛrɛ misiri kɔnɔna dɔgɔyara an na an bɛ fɛ ka sanfɛla jɔ an y'a dɛmɛ ɲiniw daminɛ a bɛ waati bɔ a ma se ka daminɛ k'a sababuya kɛ caman ma sɔrɔ fɔlɔ an mɔgɔ kɔni b'o dɛmɛ ɲini na parce que baara caman misiri in kɔnɔ an bɛ fɛ k'o kɛ mais bolo dɛsɛ kama olu tɛ se ka kɛ o baara kumaba mun ye fɔlɔ o de ye ka sanfɛla k'a la pour que ka kɔnɔna ka se ka fɛrɛ wa ka se ka labila an ma se k'o ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ mais an jigi bɛ ala ka halisa inchallah. Ala k'o kɔɲɔ nɔgɔya alimami an b'a fɛ i ka kuma laban ni dugawu ye. Inshallah an bɛ dugawu kɛ jamana bɛɛ ye ka dugawu kɛ quartier kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ ye ka dugawu kɛ an ka misiri mɔgɔw bɛɛ misiri commission mɔgɔ b'a kɔnɔ ani alimami b'a kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen barikada a misiri welela bɛɛ mɔgɔ baara kɛ misiri in kɔnɔ k'a daminɛ président n'a ka groupe bɛɛ la mɔgɔ b'a kɔnɔ n ye mun tɔgɔ fɔ ma mun tɔgɔ fɔ foli b'a bɛɛ o kumana an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati qina adhaban nar subhana rabbika wa yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah an b'a ladeli an ka alimami ye dugawu minnu kɛ ala ka dugawu donkan ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ kalo barikama min fana dolen filɛ n'o ye arajaba kalo ye kalo in donna hɛrɛ la ya rabi ala ka kuncɛ hɛrɛ la an ka bi juma kutuba hukumu na an kun bɛ Atetebugu village kan na masjidu salam na n'o imam ye imam Ayub Touré a ka kutuba dumanw lamɛnlen kɔfɛ ni ka baro kɛ ni a ye an b'a deli ala fɛ juma caman bi ala bolo ala ko jira ne ni aw la أمو بلاني يرولا أكام بيجي واتيوري وشكرا لكم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون